I fana ta b'o cogo de la. E yɛrɛ bolo k'i dafala, e yɛrɛ bolo k'i jɔkun dafala, e yɛrɛ bolo ko sɔrɔ kɛra, e yɛrɛ bolo ko parifɛnw caman sɔrɔla, e yɛrɛ bolo ko masi caman sɔrɔla, e yɛrɛ bolo ko du jɔko ɲɛna, e yɛrɛ bolo ko n ka ko dafala n bolo, bolifɛn ɲuman bɛ n bolo, dayɔrɔ ɲuman bɛ n bolo, furuso ɲuman sɔrɔla, du ɲuman jɔla, nin kɛra, nin kɛra, nin kɛra. Masa taala ka saya bɛna cun i kan ta nin cogoya in de la. Saya bɛna cun i kan ta nin cogoya in de la. Saya bɛna cun i kan waati jumɛn la? Ataha amruna laylan aw nahara. K'ale Ala ka ko bɛ na i ma su dɔ fɛ walima dugujɛ dɔ fɛ. An dɔ la kelen ta ye nin de ye dɛ. Dɔw bɛ sa su fɛ, dɔ bɛ sa tile fɛ. Ko in bɛ taa nin cogo de la. N'i ma sa su fɛ, i bɛ sa tile fɛ. N'i ma sa tile fɛ, i bɛ sa su fɛ. Nin dɔ la kelen don. N'i ka janaza ma kɛ 10 heures ni dɔ la, a na kɛ 16 heures ni dɔ la. 16 heures ni b'i bolo dɛ, siga t'a la. Don dɔ 16 heures, a bɛ fɔ ko waati sera, y'a ta ka na ni a ye. 10 heures ni dɔ b'i bolo, a bɛ fɔ k'a y'a ta ka na ni a ye. E sala su fɛ o, i sala tile fɛ o, ko in ye nin kelen de ye dɛ. Ataha amruna laylan aw nahara.